Radio Sababu kanbagaw aw ni sɔgɔma nɛgɛ kaɲa 8 sanga kelen o tana gosira an fɛ yan waati kelen kanbagaw b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoniw lase waati o kofɔ aw ye puis Mali Front Uni pour la sauvegarde de l'intégrité du Mali o kun bɛ lajɛrɛ la sibiri tɛmɛnen Madame Sidibé ale kun bɛ a kɛnɛ kan Mali Premier ministre Dr Sugal Kokala Maïga ale kun bɛ taama la Mauritanienkaw fɛ ka sanga jamana duuru minnu farala ɲɔgɔn Mali gouvernement colonel Assimi Goïta a ye yɛlɛma don Mali sanfɛla ko la ko Mali sanfɛla tilara 3 ye avion ko nasiraw la ka kalifa ɲɛmaa dɔw ma o baaraw kɛra tile 2 in na kunu an b'a ladɔnniya k'a fɔ Tera Niger jamana kan ko maa 13 bɔnɛna ani na tuguni kama sɔrɔ tiɲɛnikɛlaw olu fɛ Adama Barrow maa 450 ani maa 70 olu de votera Adama Barrow fɛ ninnu de an ka sɔgɔmada in na dɔnkiwari bakurubaw ye dɔnkiwari min ne Karim Sibe bɛna lase aw ma la an bɛ dugawu dɔn ka Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma Zegwa dugutigi Fatoma Watara ka sanga Mali ka sariya tigɛ talen ma kalo min filan kunna n'o ye décembre kalo ye o san laban n'o sera ka damina 24 la ka taa fo 31 na o bɛ tali kɛ denmisɛnninw ka ɲɛnajɛw la ka sanga o ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali gouvernement o de y'a kɔniya k'a jira k'a fɔ pétard ci ko a tɛ yen ɲinan o kɛlen don min fɔra dugutigi fana y'a jira o kuma min fɔra ko bɛɛ k'i hakili to a la ka d'a kan ni pétard ci kan mɛnna min fɛ yen walima denmisɛnnin minɛna ko o denmisɛnnin sina mansaw de bɛ jarakili sɔrɔ ko de kosɔn bɛɛ ka hakili to u ka kumaw la k'i hakili to denmisɛnninw la walasa pétard kana ci cogo min na puis Mali parti politique caman taara ɲɔgɔn sɔrɔ tɔn min kɔnɔna na o y'u ka conférence de presse kɛ sibiri tɛmɛnen o conférence de presse kɛnɛ kan an yɛrɛ ka cila de tun bɛ o yɔrɔ kɔfɔlɔw la n'o bɛ tali kɛ Madame Jabi Madame Sidibé la o ka sanga ni lajɛrɛba ye ma ale tun b'a kɛnɛ kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka na ni a ye o siratigɛ la ale yɛrɛ hakilina di a kan baara kɛra kɛcogo min na a da sera ma an ka Madame Sidibé lamɛn. Fisi Mali ye lajɛrɛba kɛ sibiri don nɛgɛ kaɲa 16 waati. Lajɛrɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Fisi Mali yɛrɛ sigi kun ye min ye maaba caman tun bɛ kɛnɛ in kan o ye wele bila kunnafonidilaw ma ka bɔ Mali région bɛɛ lajɛlen na baara ninnu daminɛna ni hymne national kalanni ye o tɛmɛlen kɔfɛ o ye tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilaka minnu tora Mali kɛlɛ la nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ o ye kuma di Fisi Mali président ma n'o ye Cɛmɔgɔ Goyita ye ale ye maaba ninnu bisimila ka sɔrɔ k'i da don Fisi Mali yɛrɛ ka laɲini kumabaw la ka ɲɛfɔli kɛ o la a bɛna ninnu kunnafoni dafalen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ an fɛ Vega yan radio sababu kumabulon kɔnɔna na ni ɲɛmaaba ka yamaruya ye ni Madame Sidibé de mankan ye sɔgɔmada in na tuma min na ni ale tun bɛ a kɛnɛ kan a kɛra koba ye ambassadeur caman tun b'a kɛnɛ kan ministre caman tun b'a kɛnɛ kan min ɲɔgɔn man ca an b'a ladɔnniya k'a fɔ o lajɛrɛ kɛra sibiri tɛmɛnen Beka ni ale yɛrɛ Mali yɛrɛ jabarani kunnafonidila ye ale y'i da don a kumabaw la an k'a dɔw lamɛn. U b'a fɛ ka taa n'a ye sen na fo ka taa se jamana tɔgɔla tɔnsigi ba ma ni a bɛ fɔ a ma ko assise nationale u ye awa i k'a dɔn k'a fɔ maa minnu da sumusumu ni olu kɔni sɔnna k'a yira u ŋaniya la k'a fɔ k'u b'a fɛ furajɛla fanga ka mɔnɔ bɔ awa an ka bɔlɔlɔw fɛ o bɛnna maa 500 ni maa 16 ma nka ka sɛbɛnfura yɛrɛ di maaw ma u k'u boloda yɛrɛ bila la ka siɲɛ tiriketema ko ni ye o maaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn maa 4
ani maa 294 ani maa 789 ma. O tumana n'i y'o ni 516 in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de bi bɛn maa 4,000,000 ani 295 ani 5 ani maa 300 ani mɔgɔ 5 ma. Donc olu de ye a yira k'a fɔ olu kɔni b'a fɛ an bɛ furancɛ fanga min na dɔ ka suma ka fara a ka ko kura u ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye. O tuma na u ye nin hakilina min sɔrɔ fo ka taa se jamana tɔgɔla tɔnsigiba ma n'o ye assise nationale ye. Awa ni a jaabiw bɛɛ farala ɲɔgɔn kan u bɛn'o fana kɛ seereya sɛbɛnw ye ka dɔ di diɲɛ seleke naani ko ɲɛnabɔlaw ma i n'a fɔ CEDEAO i n'a fɔ awa i k'a dɔn tubabuw ka forobatɔnba n'o ye Union européenne ye ani ka taa se Nations Unies ani jamana in tɛmɛbaa kelen kelen bɛɛ lajɛlen ani ko ɲɛnabɔla wɛrɛw u ka se k'a dɔn k'a fɔ baara min n'a bɛ senna fo jamanadenw yɛrɛ de ka laɲini don. O fana nin tun ye a ka kɔrɔfɔ kumabaw ye maaw ka kan k'u hakili to min na k'a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ. Nin lajɛrɛ in sen fɛ minisiri kɔrɔ Umaru Ture ale y'a jira k'a fɔ puisi Maliko ka bɔra kulon na ka da k'a bɔra kulon na jama min ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na maaba minnu kun sigilen bɛ a kɔnɔna na ko o bɛ a jira k'a fɔ ko baara in a taabolo o ka ɲi. Mali kibaruya la Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga ale tun bɛ Moritani lajɛrɛ min n'o ye G5 Sahel jamana olu ka lajɛrɛ a gɛlɛla k'a fɔ u y'a kɛrɛnkɛrɛn ɲina ka ɲɛsin fɛn min ma o kɛra kalanko ye ko Sahel kungo kalanko a tiɲɛna pewu. Misali la Mali la yan lakɔliso 1,600 a n'a kunkanfɛn ko kalan tɛ se ka kɛ o yɔrɔ kɔfɔlɔw la bi tan. Lakɔliden min n'u ma se ka taa ekɔli la nin yɔrɔ kɔfɔlɔ in na a bɛ jɔ ekɔliden 400,000 278 ani 500 ko olu de ma se ka taa kalanyɔrɔ in na. O de la Ousmane Diagana ni ale yɛrɛ ye Banque mondiale o président ye a ye laseli kɛ k'a fɔ tiɲɛna bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ nin ko in na wa ko ni Ala sɔnna ma lajɛrɛ yɛrɛ kun bɛ de filɛ nin ye o siratigɛ la k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa min kan ka kɛ ka nin gɛlɛyaba bɔ Sahel kungo jamanaw kan ko k'o fɛɛrɛw tigɛ. Fɛn min o ye Moritanikaw ka kuma lase la o y'a jira k'a fɔ ko Mali jɔyɔrɔba bɛ ko in na. G5 Sahel ko n'i y'a kuma mɛn k'a daminɛna Mali la de o la ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka kan sisan walasa ko in bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na. Dr Choguel Kokala Maïga ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ ko farafinna yɛlɛmana kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ko Mali maa si tun t'a miiri k'a fɔ adamadenw bɛ se ka maanifɛn jɔlen faga cogo min na misali la ko bajangara min kɛra o don o bɛɛ k'o lajɛ yali maliden bɛ sɔn i ma wa ko maliden tɛ sɔn i ma ninnu ye fɛn labɛnnen minnu ye ko n'an hakili ma kɛ k'a ɲini k'a bɛ gɛlɛya. Choguel Kokala Maïga a y'a jira fana k'a fɔ dɔw bɛ Mali la bi olu kɔni bɛ fɛ dɔrɔn an ka taa kalafili la walasa fanga ka di u ma a ka tiɲɛ cogo la tun ko an tɛna don o ko la wa lasigi min bɛna kɛ sisan n'o ye assise nationale ye ko ni Ala sɔnna ma o assise nationale mana jaabi min di ko baara bɛ kɛ o jaabi o kan o bɛna san yirika la saw o bɛna kalo dama la o ni Ala sɔnna ma ko bɛnna min na ko kalafili bɛ kɛ ka don ka a kɛ o donnama in kama. Donc fɛn min n'o ye Choguel Kokala Maïga ani maliden minnu sigilen bɛ Moritani o kɛra ka ɲɔgɔn ye Mali ka lasigiden bɛ Moritani n'o bɛ tali kɛ Mohamed Dibasi la ale y'a jira k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ malidenw kan Moritani n'o ye sɛbɛnko n'a nasiraw ye ko ni Mali sera ka o lajɛ a ma ladɔnniya k'a fɔ ko u bɛ fisaya kosɛbɛ Moritanikaw ma. Choguel Kokala Maïga y'a jira k'a fɔ ko baaraw daminɛna hali n'a danna fɛn min n'o ye carte nina ko u bɛ bila sen kan sisan nɔ. Docteur Hakatu ni fɛn min n'o ye colonel Assimi Goïta o ye yɛlɛma don Mali sanfɛla la avion kan ka wuli yɔrɔ minnu kalifalen bɛ yɔrɔ minnu na o ye Mali tilayɔrɔba 3 misali la région fɔlɔ n'o ye sanfɛla o yamaruya bɛ yɔrɔ minnu na o région fɔlɔ o ye Bamakɔ, Kayi, Ɲono, Kita, Kulukɔrɔ, Nara, Joyila, Sikaso, Buguni, Kucala ani Segu. Région filanan sanfɛla la a tilalen bɛ tila cogo min na Mopti, Tombouctou, Taoudeni, Gourmara Rousse, Douanza,
Bajangara ani San. O région sabana Kidal, Gao ani Menaka. Ko ni kunte dɔwɛrɛ o ye formation min kɛ n'a fɔra ka fɔ kalan bɛ senna ni waati in na ko subahana mansin minnu bɛ yen ni olu bɛna sanfɛla kɔlɔsi a bɛna kɔlɔsili bɛna kalifa minnu na o ɲɛmaaw le bɛna sugandi tile fila in na walasa avion si kana wuli beletugu Mali la ni a taayɔrɔ dɔnnen tɛ maa min b'a kɔnɔ n'o dɔnnen tɛ a kan ka taa min kɛ n'o dɔnnen tɛ ko o bɛ yamaruya d'o ma Mali yɛrɛ tilakun de filɛ nin 3 ye sanfɛla la walasa o n'a ɲɔgɔnnaw u bɛ se ka dabila cogo min na Mali la kabini coup d'état kɛra siɲɛ 2 Malidenw hakilina ye jumɛn ye caman ye foli kɛ kosɛbɛ colonel Assimi Goïta la foli kun ti dɔwɛrɛ ye ko coup d'état min kɛra laban in na ni Assimi y'a kɛ bandaw la ko o kɛra coup d'état lakika yɛrɛ de ye Malidenw sigilen bɛ min kan ko o de kɛra o ye ka d'a kan ko n'i ye Maliden ɲininka bi Mali joli seginna la dɔɔni bɛ an bɛ waati min na comme sisan hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaw b'a ko la ko nka bi ka fisa ka tɛmɛ kunun kan wala ko bɛ min fɔ o maa ma ɲininkara kunnafonidilaw bolo o y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la k'a min bɛ Assimi Goïta a n'a ka maaw da k'a a kan ka ɲi kosɛbɛ ka d'a kan ko n'a tora nin na Maliden tun dɔnnen don ni min ye ko a laban o bɛ sɔrɔ wala ko fɛn min ka ɲi bi o y'a ye k'a fɔ Maliden kelen kelen bɛɛ k'i jija ka Mali ko k'i sɛbɛnna ko i kan ka min kɛ dɔrɔn n'i y'o kɛ a ka ca Ala fɛ ko a tɔ o ka nɔgɔn Gambikaw fɛ yen Adama Barrow maa 400 maa 50 ani 70 o de votera ale fɛ kɛmɛ sarada la ale ye 53 ani murumuru 2 sɔrɔ Ousmane Baro a ma ladɔnniya k'a fɔ ko ale ye kɛmɛ sarada la 20 ani 7 sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ k'a kɛra tako kelen ye hali n'a sɔrɔ kalafili siɲɛ 2 tɛ olu fɛ yen wa Adama Barrow a kɛra ɲɛmaa ye kaban wa kunun kabiri kunun kuma lase min kɛra a ye kuma ta ka foli kɛ bɛɛ la k'a jira k'a fɔ ni Ala sɔnna ma ko Gambi yɛlɛma bɛna don a kow la Niger a ma ladɔnniya k'a fɔ Nigerikaw fɛ yen Tera ko maa 10 ani 3 bɔɲɔgɔnko bɔnɛna nin na dugu min na u b'a fɔ dugu min ma ko Panctio kunun ko kura ko muritikɛla tigilamɔgɔw taara bi maa dɔw ka sɔrɔsi maa 10 ani 3 de bɔnɛna nin na o kɔni y'a jira k'a fɔ ko renfort n'a min kɛra o juguyara kosɛbɛ terroristes la ka d'a kan ko a maa caman fagara kununko wa ko ni moto caman de sanfɛ ni kana Faransikaw ka kalafili san 2020 a ko bɛ sen na o kɔni bɛ fɛ ka janfa yɛrɛ kɔni don Emmanuel Macron ma fɛrɛ bɛ se ka kɛ n'a bɛ se ka bɔ jamana ɲɛmaaya la ka d'a kan ko kabiri Ala ye Faransi dan gɛlɛya min ye Faransi sɔrɔ ɲinan a ɲɔgɔnna gɛlɛya ma deli k'a sɔrɔ ko Faransi binna kosɛbɛ fo kunnafonila dɔw ko a ma ɲɛ min kɔ Emmanuel Macron laban bɛ segin a kɔ k'a ɲini walasa Russie jamana ani ale n'o ye Faransi jamana ani nansara jamana k'a bɛ fɔ la n'o tɛ a nana ye k'a fɔ ni Mali kɔni tilara Faransi la nin cogo in na a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a ka farafinna tɔ mara ko n'i y'a jateminɛ bi fɛn min n'o ye Burkina Faso saw Niger saw ko bɛɛ lajɛlen wililen don bi k'u ka zumangoya yira Faransi la a bɛ se ka fɛrɛ k'a bɛ kulo cɛ ka bɔ a kɔrɔ ko nka bibi in na kɔni a dogolen tɛ maa si la tugun o dun ko Faransi b'a dɔn bi k'a fɔ n'a ma kunnaja ko min bɛ taa la taabolo min na ni Ala nana kɛ ni ale hakilina mana se ka kɛ ko Faransi bɛ sɛbɛkɔrɔ cogo Emmanuel Macron bolo o de la Jean-Luc Mélenchon ale fana ye cɛbɔ ye ale y'a ja k'a fɔ ko Emmanuel Macron kɔni ta nɔgɔyara ko a ti maa si la fo Faransi ka den bɛna fɔ tun k'i bɛna voter Emmanuel Macron fɛ ko o kɔni b'a jira k'a fɔ ko ye Faransi jugu de ye an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo k'a waliɲuman dɔn k'a fɔ sɔgɔmada in na an bɛ jigin dugu kɔnɔ biye feere la ka d'a kan waati sera hali n'a sɔrɔ waati y'an ta an tɛgɛ ma dɔɔni n'Ala sɔnna ma sɔgɔmada in na commune maire ko an ka jigin dugu kɔnɔ bi o la butigitigi bɛɛ lajɛlen k'i labɛn n'an y'an ye yɔrɔ min o ye baara n'a kɛcogo ye aw k'an bɛn sɔɔni hakɛto b'a la salamu Amadu